Anga jateminɛw senfɛ sɔgɔmada in na Bamakɔ sugu damadɔ kɔnɔ an y'a ye min ye dala dumuniw kɔni ye olu kɔni kɛlen bɛ ka sugu fa kosɛbɛ k'a daminɛ an ka nakɔfɛnw na fo ka taa se balo yɛrɛ ma malo ɲɔ kaba keninge ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sugu kɔnɔ jaba pomtɛri sogo tulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni falen bɛ sugu kɔnɔ ni waati in na nka fɛn min yɛrɛ ye an hakili yɛrɛ cari dɔɔni o de ye sogo sɔngɔko ye bawo yanni sunkalo ka se an tun bɛ sogo kilo san a koloma 600 bi o bɛ ka feere maa dɔw fɛ sugu kɔnɔna na 640 ani 40 dɔw yɛrɛ bɛ ka feere 660 ni 60 dɔw bɛ ka feere 660 ani 80 buma an tun bɛ o san fɔlɔ 770 nka sunkalo in kɔnɔ o buma kɛla 770 ani 60 dɔw fɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka feere 880 na o kama sa min ye gadomusow ye olu kɔni bɛ k'u ka dusumakasa kɔni yira fan bɛɛ lajɛlen na ka da kan olu de ye tobilikɛlaw ye duw kɔnɔ. Sogo ka gɛlɛ sogo tɛ se ka sa parce que n'i ka daga ye dagaba ye i ma se sogo kilo ma ni 1000 dira n'e taara sogo kilo 1 san i bɛ n'a tɔ san ni mun ye yɔrɔ kɔni ma nɔgɔ don o don fɛnɛ se ka kɛ jɛgɛ san ye o mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ malo kilo 10 tobi kunu bi o tɛ tɛmɛ kilo 8 kilo 7 kan ni tilela sɔrɔla surafana ala ka nɔgɔ parce que wari tɛ ka sɔrɔ. Baro seleri fani gɛlɛya kɛra sogotigiw ye sinon an kɔni ta ka nɔgɔ hali tigɛ tulu dɔ bolo n'a fɛn an min feere 370 an b'o feere 370. Jaba jiginna jaba kun ka gɛlɛn jaba kun bɛ 80 na mais bi ne yɛrɛ ka feere 60 parce que n'a ta 50 dɔrɔmɛ dɔrɔn an b'a feere 60 ne kɔni t'a ye. Donc fɛn kelen bɛ ka musolakaw tɔɔrɔ bi sugu kɔnɔ jumɛn ye a fɔra kɛra sogo ni jɛgɛ ye sinon ne kɔni hakili la nafɛn kɛnɛ bɛɛ fɛn jiginna. Misi bɛ bɔ an fɛ yan baganw ka dumuni tila bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nka an b'a ɲini fɛ n'u sera ka o kɔni nɔgɔya ko caman ye nɔgɔya n'a ka nɔgɔ cogo min ni sogo nɔgɔya tɛ muso bɛ kule min kɛ dɔw b'u la. sogo feerelaw an ye ɲininkali fɛnɛ tegun olu la minnu yɛrɛ y'a yirana k'a fɔ k'u seko kɔni tɛ sogo kɔni sɔngɔ yɛlɛli ye nin waati in na ka d'a kan ko misiw de sɔngɔ ka gɛlɛn. Bon gɛlɛya yɛrɛ de nana n'o ye parce que misi de bɛ kɛ sogo ye wa an bɛ misi bɔ yɔrɔ minnu na misi prix bi sɔrɔ prix min na sogo 600 yɛrɛ hali sisan a tɛ se ka na n'a wari parce que n'i y'a jateminɛ ne ka bi misi yɛrɛ a sanna 90 bon n'i ye misi yɛrɛ kusuru sogo bɛɛ peselen jateminɛ kilo 120 bon en gros 660 n'i y'a jate kɛ hali n'i y'a n'a fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka na n'a wari donc misi de bɛna kɛ sogo ye misi min bɛ kɛ sogo ye misi sɔrɔta ka dɔgɔ sisan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko n'a bɔra sogo kɔni sɔngɔ na min ye nakɔfɛnw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka san ni waati in na k'a daminɛ tamati ma jaba pomtɛri o n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni sɔngɔw ka nɔgɔ. Nafɛn kɔni caman da jiginna jaba da jiginna légume da jiginna jɛgɛwusu da jiginna fo ni min ma se dumuni duman tobi la dɛ bari hali ni ye miliyɔn di dɔ ma dɔw ka ga man di fo n'a kɛra n'o tɛ fɛnw da jiginnen don nka wari de kɔni de tɛ sanni tɛ ka kɛ. Min ye baloko fɛnɛ ni taasira fɛ malo ni ɲɔ ninnu olu kɔni sɔngɔ b'u nɔ na fosi kɔni ma bɔ u la min ye sukaro fɛnɛ ni ye an ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw la maaw bɛ ka sukaro feere halisa 130 k'a sɔrɔ gouvernement ale ye a ka sɔngɔ bɔlen kɔni yira maaw la kabini salo ni k'a yira k'a fɔ ko sukaro kɔni ka feere 120 yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye jamanadenw kɔni ye sa u kɔni bɛ ka wele min bila jamana ɲɛmaaw ma o de ye u ka a lajɛ halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan yaasa ni waati in na min ye sogo ye dɔ ka se ka bɔ o sɔngɔ na. Mariam Kuyate sɛgɛsi kala siri kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.